Togola tebe la bɛ b'aw a dan sɔgɔ ani ko komi a bɛɛ b'a kalama ɲɛma nin ye an ka jabaranso ye n'o bɛɛ k'a ma ko Togola TV Togola TV o ye jabaranso jumɛn Togola TV o ye jabaranso ye Côte d'Ivoire dugukolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Abidjan dugu kɔnɔ an ɲɛ ma dugukolo yɛrɛ kan Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kɔni nin waati in na an bɛ min ten an bɛ Burukina jamana kɔnɔ Burukina yɔrɔ jumɛn Bɔbɔ Julasokaw le gɛrɛsɛgɛ donna bi Togola TV ɲɛdɔn kɛnɛ émission kan ɲɛdɔn kɛnɛ o ye émission jumɛn ɲɛdɔn kɛnɛ o ye émission ye Togola TV jabaranso sanfɛ émission min i ka fɛn min ɲɛdɔn i b'o de ɲɛfɔ wele sera an ma ka bɔ Bɔbɔ Julaso dugukolo kan ka s'a ma Abidjan an bɔra Abidjan an sera Bɔbɔ Julaso an ka janjo lamaga komi an yɛrɛ ka direct ye ɲɛma depuis kunasini ka taa kunusu la ka na bila nin waati nin na an ka ko dɔw ye an ka ko dɔw faamu sabula cɛbakɔrɔ yɛrɛ bi yan min la wele sera ma n'a tɔgɔ ye ko professeur Alaka Abu Traoré mais Alaka Abu anu yɛrɛ m'o yɔrɔ faamuya fɔlɔ mais an bɛ yan an ka ko dɔw ye mais fɔli ba man ɲi anu kan sabula kuma ka gɛlɛn anw bolo kuma bɛ fana bɛ mɔgɔ don mais nin yɔrɔ la cɛbakɔrɔ nin yɛrɛ b'an kɛrɛfɛ yan an bɛna ɲininkali ci wa la a bɛna a tɔgɔ n'a jamu fɔ an ɲɛna ka bɔ jɔn ani jɔn na o kɔfɛ an bɛ cɛbakɔrɔ ɲininka Alaka Abu nin o k'a sɔrɔ cogo di a bɛ dɔ fɔ an ɲɛna n'o yɔrɔ bɔra la an bɛ don baro kɔnɔna na n'an tora gɛrɛsɛgɛ kɛla min ye an b'o lasɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ b'an suivi la nin waati in na Togola TV jabaranso sanfɛ foli b'a bɛɛ ye nin ye Abalimatiya Saka Togola ka ye Dirisa Togola den Minata Kone den Mama Konate den Afu Traoré den Muso Saba den ka bɔ Aɲɛma dugukolo kan a dansɔgɔ ani ko Simon i ni ko i dansɔgɔ Simon i ni ko marhaba i dansɔgɔ i ni kala i danse nba ka bɔ Abidjan nba o yɔrɔ mɔgɔw o bɛɛ y'a kɛnɛ o bɛɛ b'a fo i dansɔgɔ i ni ko i ni ko Simon e tɔgɔ ni jamu ka bɔ min ka bɔ jɔn ani jɔn na Simon ne tɔgɔ ko Abu dansɔgɔ jamu ye Traoré an bɛ bɔ mais bɛɛ ko an ma professeur Alaka Abu Traoré an bɔra Kacɛni ni Zanto la ka tila ka bɔ Sibiri ani Farasiden na bon an bɛ se ka dan yan i ni ko i dansɔgɔ i ni ko Togola TV lamɛnbagaw an gɛrɛsɛgɛ donna cɛkun min na bi ni min b'an na plateau ɲɛdɔn kɛnɛ kan an n'ale de bɛ ɲɔgɔn la nin y'a dakuruɲa fɔlɔ ye an bɛ don baro kɔnɔ a dansɔgɔ ani ko Simon yɔrɔ la an ka mɛn ko professeur Alaka Abu i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna o la dansɔgɔ Ngana ye dansɔgɔ i ni ko Ngana an bɛ se ka dɔ fɔ a la k'an y'a fɔ cogo min na Abu mais n'i y'a mɛn ko professeur siga t'a la professeur don professeur don dɔnni kan yiri kan fɛn caman kan siga t'a la de n'an donna lɔnni kɔnɔ n'a kɔngɔra ale don Alaka Abu c'est à dire Ala ye kabako de kɛ an ye o la an ka baara bɛɛ ye Ala Taala tɔgɔ de ye mais n'an ko an ka baara bɛɛ Ala Taala tɔgɔ ye laturuden bɛɛ ye Ala tɔgɔ ye anw ma sinon wurudi bisimilayi asafurulayi ne t'olu wurudi ne bɛ wurudi kɛ n b'a wurudi laturu de donc laturu bɛɛ ne fɛ Ala tɔgɔ ye yiri bɛɛ ye ne fɛ Ala Taala tɔgɔ ye lɔnni bɛɛ ye ne fɛ Ala Taala tɔgɔ ye mais olu nana ni Alaka Abu mais Alaka Abu yɛrɛ ka sinsin a bɛ sinsin lɔnni min na o y'a sɔrɔ tuma min na Ala kɛlen bɛ ka laturu ko kalifa n ma mais n t'a ɲɛdɔn ka ɲɛ n'i ye laturu ci n bɛ sigi n bɛ bara ka sunɔgɔ t'a la fɛn min sɔrɔ donc yanni n bɛna kun sunɔgɔtɔ fɛn min bɛ laturu la o bɛ ɲɛfɔ n ye donc mɔgɔ dɔ le a tɔgɔ ko Lamini ale le ye kɔrɔsiri kɛ ka kɔrɔsiri kɛ chaque fois ni laturu dara ni sunɔgɔra ka ban ni wulila ni ye min fɔ a banna waati mɔgɔw b'a fɔ ko n bɛ su ni ɲɛnamaw tɔmɔ ka bɔ ɲɔgɔn na donc ale de ko k'e ye Alaka Abu ye ne tɛ t'a lɔn ne ye Alaka Abu ye tiɲɛna fo n yɛrɛ nana lɔn tiɲɛna ne ye Alaka Abu ye. An sɔgɔ i ni ko Togola TV lamɛnbagaw a bi an sɔgɔ ɲɛ to émission ɲɛdɔn kɛnɛ kan ni Alaka Abu ye an bɛ kɔsegin Simon ma Simon i kanu cogo di k'e ye Alaka Abu ye c'est à dire que n y'a dɔn n ye Alaka Abu ye kuma dɔ bɛ yen n'an y'a fɔ plateau la peut-être a bɛ se ka kɛ fɛn dɔ ye an sɔgɔ i ni ko n ka kalandenw bɛ yan i b'a kɛ to yɔrɔ la Togola TV lamɛnbagaw sabula an ka laada kɔrɔ ko bonya b'a kɔnɔ a ko bɛɛ tɛ se ka la réseau sanfɛ mais n'a trop gɛrɛsɛgɛ kɛla min ye a b'o n'o sɔrɔ
mais ni min tɛ se k'a fɔ réseau kɔnɔ ni o bɛ se k'a fɔ téléphone na walima n'i bɛ déplacer ka na a bu fɛ yanni a ye bɔ émission kɔnɔ an bɛ cɛbakɔrɔ na numéro d'a ma ni min mako bɛ information gɛrɛ la o bɛ se k'a wele k'o lasɔrɔ mais n'a tɛmɛna min kan réseau kan a ma lɔnbaliya tɛ dɛ ko bɛɛ n'a gindow de bɛ Adam Sɔgɔ ani ko donc pour que n k'a dɔn ye ala ka bu ye tuma min na n ye laturu minɛn ta yo n ka yɔrɔ bɛɛ t'i jo ye donc a nana fɔ n ye de ko n ka jo ninnu bɔ ye ko n ka mission ye laturu de ye o y'a sɔrɔ laturu masa dɔ tigi balo la a fɔra an ye ko nin laturu masa in ka wagati tɔ tora san 1 kalandenw bɛ yan dɛ ko a tɔ tora san 1 donc ko baara in ye ne yɛrɛ de ye mais gindo caman fɔra la mais n'i y'a fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ tɛna dara mais n ka continuer n ka baara ye donc o tuma na n y'a fɔ kalandenw ye ni de yirala n na n b'a fɔ a ye bi an ka yanni a ka kɛ a ka nana fɔ cɛ bɛ nkalon tigɛ o fɔli o ye fana san 1 dafara min fɔra n ye o y'a sɔrɔ o tigi bɛ balo la n ko ala ma i nɛgɛ parce que i y'a fɔ n ye ko nin tɔ tora san 1 c'est à dire ko baara de bɛ n bolo mais o ma kɛ o lon su fɛ n lara ala y'a yira n na k'ale ye min fɔ k'o bɛ kɛ o dugusajɛ don o ko tɔgɔla kɛra a kalandenw bɛ yen parce que n b'a fɔ kalanden ye kalanden kana nkalon naani la dɛ ni ni kalanden jɛna bi n'a ko i cɛ ka ɲi n'a kɛlɛla don min a bɛ bɔ ni gindo ye ne ka kalanden ni nkalon naani la n tɛ yafa i ma lɔnni mana ban kalanden karamɔgɔ b'a ɲini kalanden ka nkalon da la donc ni ala sera k'o kɛ n y'a dɔn ye ala ka bu ye mais n bɛ se ka dan yan sinon a ma nɔgɔ Simo o yɔrɔ la an b'a mɛnna ko l'association Laturu Kalanbulon et promotion du savoir africain i bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛna o la wa Simo n bɛ se ka dɔ fɔ d'abord ala ye fɛn min d'i ma o de ye laturu ye donc o de la tuma min na ala fana sɔnna ka cɛdenw d'u ma n y'o kalan n y'a ye fo n ka n ka baara in kɛ jɛnkulu ye o la an y'a kɛ l'association ye n ye mun yɛrɛ kalan donc an ni olu yɛrɛ de tilara ka jɛ ka association sigi donc ne yɛrɛ y'a fondateur ye olu y'a fɛn bɛɛ ye maintenant la promotion du savoir africain parce que ala ye farafinna lɔnniya kanu don an na n'o y'an ka tagabolo kɔrɔ ye ala y'o kanu don an na a ma dan ma ala y'a lɔnniya di yan wala an y'a ye fo an ka farafinna dɔnniya bɔ valeur la Simo n'an donna o la a ma nɔgɔn ne ko parce que n fɔlɔ y'a fɔ mɔgɔ ye ne ka ɲɛnamaya kɔnɔ fɔlɔ fɛn fɛn bɛ farafinna ko tana don fo ne k'a lɔn mun de la a tanana mun de la a kɛra tana ye donc ne tɛ tana foyi tɛ yen k'i b'o fɔ ne ye ni ne t'o tana kɔrɔ dɔn an bɛ tan Simo o yɔrɔ la fana an b'a mɛn ko l'enseignement sur le laturu et les arbres Simo an bɛ mɔgɔ kalan laturu la komi an y'a fɔ cogo min na parce que ala ye laturu d'an ma kojugu laturu yɛrɛ ni n bɛ ale kuma wele n tɔgɔ la ni n bɛ laturu kuma fɔ nɛnɛ bɛ don n na Simo n'i ye laturu dɔn i bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen dɔn Simo kirisi bɔra laturu de kɔnɔ yiri bɔra laturu de kɔnɔ jo bɔra laturu kɔnɔ Simo sisan tɛ yen an sigilen sisan an b'a f'i ye sisan laturuden min bɛ yen n'o b'a fɔ ko daminɛ Adama nin ani laturuden min n'o b'a fɔ laban Mangusi nin n bɛna f'i ye sa kuranɛ kɔnɔ a bɛ fɔ ko aramani n'i y'a mɛn aramani o de bɛ bɛn Adama ma n'i y'a mɛn arahimu o de bɛ bɛn alimangusi ma n'o laban ye c'est à dire donsow ka yafa ma yɔrɔnin kelen na n bolo fila b'o kɔ ye donsoya kɔnɔ a fɔra ma ko kɔndɔrɔ ani sanɛ walima sanɛ ani kɔndɔrɔ donc n'i y'a mɛn kɔndɔrɔ ani sanɛ bɔnɔbɔlɔ yɛrɛ b'a f'i ɲɛna ko dibi ko b'a dibi kɔndɔrɔ ko kɔndɔrɔ ye dibi de ye sanɛmɛ ye jumɛn de ye sanɛmɛ ye gɛnman de ye bon bi dan yan nin yɔrɔ in na dɔrɔn quoi pour que n bɛ fɛ ka mun de fɔ mɔgɔw ye sisan mɔgɔ mun yɛrɛ tunnen don lɔnni na dɛ n bɛ fɛ k'a fɔ de i ɲɛ bɛ jo la ten de jo ye kuranna de ye i ɲɛ bɛ kuranna na ten o yɛrɛ c'est à dire a bɛ ala tala tɔgɔ ni laturu ye o la n y'o fɔ n'i ko aramani dɔrɔn c'est à dire que laturuden Adama
n'i ko arahim dɔrɔn i ko laturude mangusi dɔn n'i ko kɔndɔrɔ dɔrɔn i ko mangusi i ko arahim n'i ko sanɛ dɔrɔn c'est à dire que i ko aramani i ko adama. Professeur Tanzo Niko Acha Simo o yɔrɔ la a b'a kɛ cogoya di ka mɔgɔ furakɛ ni yiri ka mɔgɔ furakɛ ni yiri ye c'est à dire que premièrement d'abord n'i ye yiri ta yiri ye partie 4 de ye yiri ye partie 4 ye ni yiri partie 4 ta yiri dɔ bɛ yen ale yiri nin ka di yiri dɔ bɛ yen ale yiri nin kumunen don yiri dɔ bɛ yen ale naturellement ye yiri dɔ bɛ yen ale ka kunna comme misaliya sisan n'an kumana diabète ni tension kan sisan comme diabète filɛ sisan ale ye bana ye min ka di donc déjà que ni yiri lɔ ale ye bana ye ale ka di donc min bɛ se ka ale bana nin ban o ye yiri min ka kunna e ma ye parce que o de la même ni ye laturu ta laturuden daminɛ adama nin ale ye tarabuden min ka di laturuden laban mangusi nin ale ye tarabuden min ka kunna laturu bɛ mɔgɔ kala yiri la quoi donc n'i y'o lɔ ka ban par rapport bana min bɛ mɔgɔ nin na sukaro bana don jɛya bana de don donc o jɛya bana dɔrɔn o fura bɛ sɔrɔ yiri la yiri min ka kunna i b'a furakɛ ale munumunu t'a la est-ce que i y'a faamu wa mais n'a sɔrɔla goma le tɛmɛna a tigi fari la jɛya nin pɛrɛdira dɔrɔn yiri min bɛ ni jɛya ye dɔrɔn i b'o yiri le kɛ k'o furakɛ donc maintenant bana minnu bɛ sisan o n'a ɲɔgɔnnaw n'olu ti jɛya ni goma présenter olu banaw yiri n y'a fɔ ye yiri dɔ bɛ yen ale yiri ji kumunen don yiri dɔ ale ye naturel ye olu fura bɛ sɔrɔ o de kɔnɔ donc ka yiri kɛ ka mɔgɔ furakɛ o tɛ koba ye n'i ye laturu dɔn a lɔ ɲama i bɛ yiri dɔn ni yiri la ɲama bana banni ye e fɛ tulu min ye. donc o yɔrɔ la n'an b'a faamu laturu ni yiri de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo. oye o bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ de o. parce que n'i ye yiri dɔn i tɛ se ka laturu dɔn mais n'i ye laturu dɔn i bɛ yiri dɔn. misaliya sisan laturuden min ye daminɛ ye ne ye adama ye ale ye yiri kun de ye yiri bɛ filaburu bɔ yɔrɔ min na ale y'o de ye laturuden min ye lomarabilen kɔrɔta n'o ye lomarabilen ye ale ye yiri bɛ commencer ka wara ka commencer ka yɛrɛkɛ cogo min na nin ale ye o de ye laturuden min ye jiri ye n'o b'a fɔ a ma alabayaro ale ye yiri falennen yiri falen ka janya ne ka se ni yiri bɛ commencer ka wara ale bɛ kuma o yɔrɔ kan laturuden min ye laban n'o b'a fɔ mangusi ale ye yiri lili de ye mɔgɔ tɛ se ka laturu dɔn n'i ma yiri dɔn o ye nkalon de ye c'est à dire ni laturu dɔn i bɛ yiri dɔn mais ni yiri dɔn i tɛ se ka laturu de dɔn. yan tɔgɔ ni ko Simo o yɔrɔ la ɲininkali kelen bɛ yen yanni an ka se ɲininkali ma an bɛ foli di an filɛbaga bɛɛ ma nin waati in na Togola TV Jabaraso sanfɛ nka bɛɛ foli ye nin waati in na Côte d'Ivoire dugukolo kɔnɔ ka taa Côte d'Ivoire kɔnɔ ka taa diya seleke n'an fɛra ani ala k'a bolo ye ɲɔgɔn fɛ waati bɛɛ nin waati nin la Bɔbɔ Jibaso Burukina jamana kan ala tɔgɔ ani ko Simo o yɔrɔ la an b'a mɛn ko pharmacopée et puis tradis o kɔrɔ nin ye o ye mun ye i bɛ o baara cogo di mɔgɔw ye. Simo o ye ka yiri ta naturellement ka yiri ta gansanma comme n y'a fɔ ye cogo min na sisan n'i ye yiri ta yiri qualité 4 ye imagine sisan bana mun b'i yɛlɛ komi tension olu ye yiri mun ka kunna dɛ olu le bɛ o bana bɛ sɔrɔ o de kɔnɔ bon o bana fana lakari ye yiri ye yiri min ye naturellement ye olu gu ma kunna donc maintenant parce que tension de bɛ monter ale de ye fɛn kumunen ye donc maintenant sa an b'a filɛ sisan ka yiri dɔ labɛn min ye o ye donc maintenant sisan ale yiri nin tension tigi tɛ se k'ale ta a bɛ tension bɛ yɛlɛ bon maintenant yiri dɔ an b'o labɛn min ye naturellement ye dɔ tension bɛ mɔgɔ min na n'ale y'o ta tension nin bɛ jigin mais dɔw ka tension bɛ jigin mun ka tension bɛ jigin yiri min kumunen don ni ale baara cogo n'i y'ale ta n'ale y'a ta tension bɛ yɛlɛ ka la nouveau la. ɛ kɔrɔba fanba donc a ko ninnu b'o cogo de la donc an ye olu le kɛ olu ye pharmacopée ye tradit praticien ye ka mɔgɔ furakɛ ni yiri ye yiri dɔrɔn o de ye donc olu le y'a ye ten afisiw ye n'an y'o furaji bɔ olu ye furaji ye donc n'i nana dɔrɔn mais ta tension ale bɛ cogo min na n'i yɛrɛ t'a lɔ an b'a filɛ laturu la k'a f'i ye e ka tension bɛ yɛlɛ walima a bɛ jigin mais n'i yɛrɛ b'a lɔ ka ban fura nin bɛ ta ka d'i ma. I ka sɔgɔ ni ko Simo o yɔrɔ la an bɛ sɔn ka dɔn e bɛ mɔgɔ kalan
nunugu la wa i ka mun fɔ kalanden b'e bolo o la wa. kalanden 100 ani kalanden 5 de bɛ n bolo o de la an ye nin événement nin labɛn kalanden 100 ni kalanden 5 de bɛ n bolo n b'o kala o la ninnu na parce que ni n tɛ yen dɔrɔn o ye baara bannen ye parce que yanni n ka sa lɔnni ka ɲi ka nɔgɔ ka ɲi ka bɔ a la. n'a sɔrɔ ni ko Simo o yɔrɔ la o kalanden 100 ni kɔ nin o b'e bolo wa walima i k'olu labila. c'est-à-dire que fonctionnaire b'o la dɔw bɛ dugu wɛrɛw la dɔw labilanin don dɔw bɛ ni mɔgɔ mako bɛ hali bi i bɛ dayɛlɛ l'olu an bɛ t'olu fara kalan kan. ne fɛ i bɛ se k'a dɔ kɛ a la wa a la bana wa. oui ni banabaatɔ sera ka ban an bɛ caman de k'a la parce que ni banabaatɔ sera ka ban fɔlɔ an b'a dɔn mun bana de b'a la n'an sera k'a dɔn bana min b'a la ka ban o bana yiri ye min ye walima o bana tarawele ye min ye o y'a sɔrɔ ale nɔgɔyara an y'o dɔn. Togola bɛ Jabarani cɛ a n'a muso o b'a fɔ éditeur mun y'a kanu mun b'a ka fidélité la o ka fidélité la wa hali bi u ka continuer ka Togola TV suivi n'Ala sɔnna o tɛ nimisa an bɛ se k'o furu kan di c'est que ni o bɛ fɛ ka kɛnɛya sɔrɔ ka hɛrɛ sɔrɔ ka ko faamu o ka to ka Togola TV suivi. o yɔrɔ fana la a bɛ se ka kɛ ne kana ka ɲininkali dɔ ci o hakili bɛ ɲininkali dɔ la mais n ta ma se o ma n'o dɔ b'i hakili la i bɛ se ka o dɔ fana fɔ. bon n bɛ se k'o kɛ mais komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na waati n'o o ko kama an ti fɛ ka taga ɲɛfɛ voilà parce que toujours an ye dɔnnikɛla de ye an tigi don komi par rapport misaliya mɔgɔ mun bɛ farafin dɔnni kɛ kɔfɛ sisan imagine laturu so 16 nin ale bɛ bɛn adamaden pɛsi 16 de ma bon waati kama sɔnni tun b'o walawala mɔgɔ bɛ se k'o faamu laturudala n'a c'est à dire a b'a la i ka bana a bɛ se ka fɔ fo la a bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na a bɛ sɔrɔ nin na an tigi da don olu la wagati kama Togola TV n'Ala ye sanse wɛrɛ d'a ma an bɛna da don o la. n'a sɔrɔ ni ko Simo an ka ye sisan sɔnni dɔw kɛla sisan olu sɔnni kɔrɔ jumɛn b'o la. kabako don i y'a ye san bɔra ni sɛ 16 ye ani misi sɛ 16 nin sɛ gɛnma ye 4 ye sɛ wulema ye 4 ye sɛ dusumatɔ ye 4 ye sɛ finmaw ye 4 ye donc laturu ye so 16 de ye a tilalen don 4 tasumaso 4 fɔnso 4 jiso 4 bɔgɔso 4. professeur Togola o b'a da tɔgɔ ko bi émission bɛ cɛ nin yɔrɔ in na ni maa min ma ko bɛ professeur la o b'a la sɔrɔ mɔgɔ jula se o dugukolo kan o yɔrɔ la ni mɔgɔ min mako bɛ yen nɔ o bɛ na sɔrɔ cogoya di sisan. bon ni mɔgɔ min mako b'an na 00226 kɔfɛ 71 27 22 27 00226 kɔfɛ tuguni 65 46 86 62 00226 kɔfɛ tugun 79 63 23 29 a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ WhatsApp kan parce que tuma dɔ la an sɔrɔ ma nɔgɔ appel la an kɔni b'o fɔ o tɛ yɛrɛ yira ye WhatsApp kɔnɔna la ani mɔgɔ tɛ funu. i ne ko donc bi émission bɛ cɛ yɔrɔ la an mako bɛ information kɛra la a bɛ Simo wele nin numéro in quoi Adan sɔgɔ ani ko. Simo a bɛ ni ce.